n'a ka fédération président n'o ye Assimi Goïta kosɛbɛ kɛ a ko ni mɔgɔ mɔgɔ nɔ minɛra suɲɛli la u ka ne kaso k'a kan ko dɔw b'a fɔ de ko n bɛ suɲɛli kɛ n bɛ taa don kaso la ni n bɔra n bɛ taa n ka wari dun ni u bilala u si kaso u ma bɔ ɔrɔ kɔni u tɛna taa wari u tɛna wari dun u to kaso la o fana tiɲɛ e ma ko in faamu dɔw bɛ kaso la wari a t'u tɔgɔ la o n'i y'a mɛn a b'i tɔgɔ la i bɔra de olu Allahu akbar ala ka hakili ɲuman d'an ma amina rabi n'a yɛrɛ ka fédération président a bɛ kaso la dɛ a bɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka fiɲɛbɔda d'a ma n y'a mɛn k'u ye assemblée générale kɛ ordinaire kɛ kosɛbɛ assemblée kɛnɛ kan k'u kumara wari ko kan ko mais k'u tila k'a fɔ motion de soutien à Bavier à l'unanimité u kana da motion de soutien dɔrɔn ma sa u ka fɛɛrɛ k'a ka bɔ n'a tɛ se ka bɔ u ka solution ɲini Mali balontan fana tɛ se ka to tan dɛ président bɛ kaso la a fana ka gɛrɛ balontan na dɛ kunu tiɲɛna ma Coupe d'Afrique sa Coupe d'Afrique ka kɛnɛ kan kunu tiɲɛ Coupe d'Afrique bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ ni ko la cogo di la hawla ala jisuma ka ko la amina ala ka fiɲɛbɔda d'a ma amin an bɛ to kunnafoniw na o bɛ kɛ wala fɔ sa mun ye Real Madrid o don na fɛnɛ mun ye u ka i kana laada lawuli les gens de Real Madrid voilà on tɛmɛna u ka dɔrɔn min bɛ n'a tɔgɔ Vinicius Junior lundi sɛbɛnni a fɛnɛ tun bɛ conférence de presse la conférence de presse kɛnɛ kan mun ye Vinicius Junior a si bɛ san 23 la kosɛbɛ kɛ a kɔni a sigilen a bɛna kuma daminɛ tuma min na a ɲɛji sera ka jigin ten mun na mun ye journaliste kɔni u y'a to fɔlɔ f'a ka ɲɛjiw ka jigin kosɛbɛ u y'a consolé wa ɲɛji a ka ɲɛji cɛ ayiwa mun ye Vinicius Junior a ko k'ale ma se ka faamuya ale mana bɔ tɛrɛn o tɛrɛn kɔnɔ kosɛbɛ k'u bɛ gonfler k'ale la bon Bura n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna Espagne Liga espagnole la farafin fɛnw b'a la ka jouer a si jogo ni cɛ in jogo tɛ kelen ye c'est un provocateur Bura farafin jouera ka kɔn ale ɲɛ ale farafin b'a la ka jouer ɲɔgɔn fɛ non mais je suis le championnat espagnol c'est petit, c'est un provocateur. Vinicius yɛrɛ ma bange ni répond fɛ mais Real Madrid la Ronaldo kɔrɔbaw ye ballon ta ye Adama y'a ta Gila ye Barça ni fɛnw siri ye farafin bɛɛ de bɛ ala diɲɛ da a bɛ Barça kɔnɔ a bɛ Espagne tɔn caman kɔnɔ u bɛ gonfler ka mɔgɔ la koyi nka ale ta in tɛ ba c'est a da b'ale yɛrɛ c'est un provocateur. A kana kasi voilà mi sur situation yɔrɔ la et puis Vinicius fana bɛ ballon tan cogo mun ale bɛ ballon de porter c'est un dribbleur donc a bɛ sporteur fana dala ɲini quoi donc a ka ballon tan sen fana basé wu a ko dabila et puis ale bɛ sporteur fana dala ɲini tout le temps ne Real jateminɛ Camavinga bɛ ale farafin ye Tchouaméni bɛ ale olu bɛɛ farafin ye Jude Bellingham bɛɛ farafin ye a bɛ ka bin du ka jɔ la a ka ballon tan mais a ka comportement in dɛ il a besoin de conseils u ka numéro Vini mago bɛ conseil la a kana kasi quoi a ka tɛgɛrɛ yɛrɛ de fɔ a ko di ko ale tɛ taa ka bɔ Real la a kana taa dɛ ko n'a taa Real la k'a bɛ jo di mɔgɔ ninnu a k'a si bɛɛ kɛ k'a bɛ to Real la k'a bɛ bi don ko ka sɔrɔ ka ɲɛda yir'u la ka ɲɛda ye ka ɲɛ kosɛbɛ wa i y'a ye ça c'est un autre c'est ça ça c'est notre acte de provocation Bura n'a ma don ma a ka to ka fari kɛ tan voilà c'est son avocat comme ça c'est son avocat comme ça on est fier d'être noir c'est son avocat comme ça non on a suivi ayiwa yani o championnat Bura min yɛrɛ fɛ yan fɛn min ye Moribabugu donc AS Moribabugu Bura n'o ye association sportive Moribabugu ye président kura sɔrɔ kunu fɛn min ye l'international malien Chebane Traoré a kɛra AS Moribabugu président kura ye Bura ale yɛrɛ ye baaraw daminɛ ni tɔn kelen de la ka bɔ ka taa ɲɛna de Kulukoro la Stade Bamako Toupisa Mazembe Saudi ani waati na a bɛ Libi jamana kan kunu a kɔni gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka kɛ AS Moribabugu o président kura Chebane Traoré ni waati na Bura ko bravo félicitations baara min kalifara la Moribabugu kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ta fanga d'a ma donc désormais AS Moribabugu ye président kura sɔrɔ l'international malien Chebane Traoré an b'a n'a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen fo sira an bɛ to an ka international ka kunnafoni kɔnɔna la mun ye an ka international bɛ n'a tɔgɔ Amadou Aïdara Doudou i yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ a bɛ ɲumanyaw caman kɛ donc Doudou a bɛ Leipzig Allemagne a ka baara kɔni a ka d'u ye a ka ballontan sen ka d'u ye Bura u y'a prolongé jusqu'en 2026 Amadou Aïdara Doudou donc mun ye Hervé Renard Bura ko ni Jeux olympiques tɛmɛna ale de ye Faransi musolakaw kunna ko a bɛ baara bila France équipe nationale féminine fɛ donc tɔn caman b'a nɔfɛ farafinna kɔnɔna na équipe nationale Maroc b'o la Cameroun b'o la Nigeria b'o la Pologne b'o la Corée du Sud b'o la a yɛrɛ fɛ ka taa Coupe du Monde 2026 o kɛnɛ kan n'a bɛ kɛ États-Unis Canada ani Mexique bon jamana duuru ninnu b'a nɔfɛ Mali tɔgɔ t'a la Hervé Renard ka girin dɛ u ka girin Bura Ajax dege wa karamɔgɔ fɛnɛ John Van Schip a ko ni saison fɛnɛ banna ko a b'a kɔ don Ajax la Ajax mɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye a dan ye ɲinɛ d'accord an bɛ ci la
Donc moi an bɛ don mun ye championnat u kana kɛ titulaire bi Mbappé yɛrɛ a ye match 15 de kɛ contre Marseille a ye 13 match kɛ ka to Paris Saint-Germain la ka 2 match kɛ ka to Monaco ayiwa match la 15 match Marseille m'a deli ka Mbappé tɔn na a ti jouer bi Mbappé a ye 10 buts de don n ko a ti jouer bi 13 victoires 2 nuls an mana mun dɔ ko u bɛna bɔ a kalama u ka programme semaine nata ye Marseille sanema programme ka bila semaine nata ye Marseille sanema fana ma nɔgɔ dɛ u ko fana bila u kunkolo la dɛ ligue bɛ yen nɔ dɛ ayiwa donc an bɛ to kunnafoni fɛn na o bɛ kɛ kunu mun ye Bayern Munich entraîneur kosɛbɛ kunu cira contre Dortmund o kɛra 2-0 donc mun ye Bayern Leverkusen olu kɛra kunu 2-1 awɔ donc Thomas Tuchel kosɛbɛ ko journaliste ma ko championnat k'a banna cogo di ça reste 7 journées ko ale ɲɛ tɛ minɛ cogo la Bayern Leverkusen na bilen ko ale bɛ a f'u ɲɛna k'u kɛra champion ko félicitations kɔrɔ k'ale gɛntɔla don a ko nisɔn banna a sa o décidera ka bɔ Allemagne championnat fɛn bɛrɛ t'a ka kɛ Bayern ni facɛ ye nin ye san 11 de Bayern ma ta san 11 san ka su ɲɔgɔn a kɛra facɛ ye ayi Messi te b'a filɛ Bayern Leverkusen de bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ a ye ne kan tɛ Bayern Leverkusen sa ko Bayern entraîneur ko ɲinɛ championnat banna a fɔ ne ko o y'ale gɛnnen sinon ko n'a kun tɛmɛna nin kan Allemagne championnat tun ye Bayern Dominique facɛ de tun don nka ɲinɛ a bɛ ka minɛ o la de 11 ans ils sont champions ko nin fana ne na ka di quoi a ka yɛlɛma quoi ballon a ka yɛlɛma ka jamana ka kɛ san o san ko kelen bɛ kɛ champion ça c'est pas bon Basegu i ka kuma in n t'o pour la dɛ ni tɔn tɔ m'u ka équipe labɛn ni min y'a ta labɛn k'i ambitieux a bɛ k'a ye san o san o tiɲɛ bon ni Leverkusen jateminɛ u ka entraîneur vraiment ni foli ka kan match 39 ka tugu ɲɔgɔn na bɔra a tɔ man da Xavi Alonso donc oui 39 match parce que compétition confondue championnat fara ligue Europa kan ni coupe kan donc Tuchel y'a fɔ cogo min match tɔ ye match 7 ye a bɛ Bayern ɲɛ ni kuru 13 de ye o match 4 hakɛ ye donc kɔrɔ n'a ye match 3 yɛrɛ gagné dɔrɔn o y'a kɛlen champion ye voilà donc an bɛ to kunnafoni na o bɛ kɛ mun ye Erling Haaland mun ye Barça président n'o ye Joan Laporta kosɛbɛ kɛ a nana journaliste fɛ ko mun ye Lewandowski nɔbila joueur ye ko bɛna kɛ Erling Haaland de ye wa n'o ye 23 ans kosɛbɛ mun ye Barça président ko a ka fɔla journaliste ma a ko k'ale ma dala ni Barça n'u bɛ se ka Erling Haaland ta nin waati in na fɔlɔ a wari t'u bolo mun ye El Mundo Deportivo Barça kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yen kosɛbɛ o ko président k'a ye kuma a ye bɔgɔ vɛri biri mɔgɔw ɲɛ la k'a priorité yɛrɛ de ye Erling Haaland ye a t'a fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a tɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mais Bura ɲɛmɔ fana na problème min Real Madrid fana b'a nɔfɛ o de ye problème ye sisan kɛ a bɛ k'a dogoli min kɛ nin a ko b'a ye mais a bɛ k'a dogo fana ka ɲi n'a nana dan kɛnɛma kan ko an mago bɛna jɔ an ka priorité don Real ka girin dɛ n'a tigi ma da ka mɔgɔ bɛ tigɛ a la a ka to dogo la tan n'a ma sɔrɔ mɔgɔ tɛ fɛn fɔ mɔgɔ minnu ka taa mɔgɔw ka zéro ka contrat bannen san n'olu ko k'u bɛ taa ni san Barça kɔni bɔra mɔgɔw jigi kɔrɔ dɛ ayiwa ni ɲuman binna bare min na Rosario Central kosɛbɛ an bɛ taa Argentine ayiwa mun ye u ka jɔn min n'a sɔrɔ Angel Di Maria a si bɛ san 36 la awɔ kɛ a bɛ jouer Portugal tɔn na sisan n'o ye Benfica de Lisbonne awɔ a bɛ ka fɔ a k'i dama sɔrɔ a fɔ journaliste na hali ka contrat ka ban mois de juin nata awɔ kana bana a bɛ fɛ ka segin ka taa ka équipe fɔlɔ la kosɛbɛ équipe mun y'a adopté fɛn Argentine n'o ye Rosario Central a kɛlen k'o kuma fɔ mun ye le Marco trafiquant awɔ u taara ka taa sagi fili a ka du kɔnɔ Rosario Central Argentine ye sagi fili du kɔnɔ sagi fili kogo fɛ ka jigin du kɔnɔ a somɔgɔw minnu bɛ so kɔnɔ ye olu nana sagi in ta ka na papier lajɛ papier ye sagi kɔnɔ Marco trafiquant o kɔni u y'a fɔ an na k'u bɛ fɛn bɛɛ fɛ ka fɛn bɛɛ min kulo la ko fo k'a fɔ k'a seginna ka taa Rosario Central a kana se tuguni kana sira ye ko a ka hakili tɛ mun na k'a somɔgɔw k'u bɛ somɔgɔw bɔnnaw nin na sa furu la ye ko kɔni k'a k'i sigi n'a ye ka fɔ ko sagi fililen filɛ ko sagi gansan tɛ dɛ ko marifakisɛ de don kana seginna don o don ka taa Rosario Central k'a somɔgɔ dɔ kɔni o bɛ diɲɛ to yere n'a ta fɛ somɔgɔ ka sa a t'a dabila a don dɛ kana dalen ko hali gouverneur ko dugu gouverneur n'o ye Central kosɛbɛ kɛ hali n'o kɛra a ka somɔgɔw ko garde corps ye awɔ u bɛ dɔ bɔ n'a u bɛ dɔ faga u bɛ dɔ faga i tɛ n ka adresse d'u ma an ka dibila dilan ka d'u ma n ka dibila dilan ka da a n'a somɔgɔw ma dibila min y'u la dibila bɛ n bolo i tɛ taa i ka dibila la seli to wa kari kɔnɔ
ka dibira dɔ dilan ka d'u ma jado ka dibira dɔ yɛrɛ la k'ale bɛ taa banki la